الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على أعلى بني مضر وآله الغر مع سهابه الفضلاء أنبي على تنوك بركة داك سلي دنفا ولا صن هرمك من على كرا كرن كرن كافسا جين أنا كنو فن بلا جليني أمي سالك أنا سمغو أني ماو ماري يوتو نيونيا فوكا تا جودون سي على كنين أو بلا جليني وجمع كل سنو ما ينفع فالحمد لله رب العالمين إنا فأمو يلايرو دي أوما كتمتشوغا منا أنكرم السيد الشريف عثمان مدان حيدرا مولودو على دينغوني سو ايلا سليمين كه كرن كرن يالا اكوني فنتا من فو كابنا ولا ليك اولا او فنتاي نيما وما نو سباتيريلا تيكا فويتالا اسلامين نيماي وا او فنتاي دولا كلي نو اي ماوما جي ايكا دونكا فو ايكا كو مدافا سيدا كون فولو شيغون كون ولا لا اوكونو na kren kren yala la seli atoko nana au be fentain tosro okono wala au nini anga jeka ankramo asayidi Sharif Usman Madan Haidra ayela seli minke mauludu su atako flana anga jeka nyima dawfe dongodo sella karamgo do biga ka sella karamgo do neni Allahu akbar me cheni kera mashima puma ka nyon bumerde dro ka faneni ka baneni sebi ede wa sebi alade itisi ni mi farati fana ibisa fu tendo ankara mo bado kumbe suraka ufe akala nempa kundo doni baba me minu mbolo ku ka doni ba leta safe ubu ka mo numbla hasidiya yere kama c'est to de ko Ali ibn Abi Asim Ali ibn Abi Asim ton papa kundo me uba nini uba danga ubi pima jugu be fama me aka kalande untimina dodo la uko angra mo mungera ambi edo ale ye e korota ibi ala ka dine do me muna nimbe be ka fo etipma jani barko fara mangandala mangantola ni barko fara doro ati manga boble Allahu akbar amin bamana ba fote ko ni keninge nyana kwa kumbi shuli sigatola aidra ni keninge nyana kumbi shuli de fu de ba kungorota nyini sigatola barko ko barko langolo de kulungolo ka khabu akbar okabu chawbi nyonye koy Ali ibn Abi Asim ama foi fo mai me kalande yeru de dimina koro sigatala ubado mimi ka fo abegalo olu karamgo do ubado ukangra mgo mungera munitipma ako kalande uma doni ni famu tekele ako aka kalande uma ako au jala kile do da in yahsuduni fa inni ghayru laimihim nu yene hasidiya o de yu blaka neneni o de yu blaka toro bedaneka ne tu jalaki parce que u jalaki lente u jalaki lente de karam ko kede buka kan voaka kalande onye Ali ibn Abi Asim ako ni be ale neni ko ale tise ku jabi parce que u jalaki te Allahu akbar ako muna ubi jalaki ako alakira de ma fowa ko utlubu hawaijakum bil kitman fa inna mahsud kira yare de ko na baka ko nyenyine kwa ya nyenyine gundola da kwa ka do ala ye nema ke mawo maye ko ihasidi yale de do ko ya ala ka dali chukoyi ko bon ala dunya here kene ne be ni ngaramgo nu zafe ala isemi nge ya makuye no mabbe oluma nu ye neneni let se ku jalaki parce que ujodo abani Allahu akbar jamadan da biyo la ilaha illa la ko let se ku jalaki ghairi min an-nasi
ahlul fadli qad husidu Allahu akbar. a ko cɛ minnu b'ale sanfɛ cɛ minnu b'ale sanfɛ pusamandiyaba tigiw la k'olu hasidiyara a fɔra kira ma ko majnun ko dɔnkiridala fatɔ sha'irun majnun k'o sera ka fɔ kira ma o tumana ni min fɔra ale ma munna ale ti jɛ n'o ye jango laada yɛrɛ de don jubilatil qulub ala karahati man sama ko ni yɛrɛ dilancogo ye maa o maa b'a sanfɛ a ti sunɔgɔw bolo a bɛ sɛ a ɲɛna nka ale ko kalandenw ma ko ne bɛ dugawu kelen de kɛ n t'u jalaki dɛ diɲɛ laada yɛrɛ ye n'i b'u sanfɛ o ti fari la ko nka ale bɛ dugawu kelen de kɛ a ye dugawu jumɛn kɛ a ko fadama li walahum ma bi wa ma bihim la ilaha illallah cɛw bɛ yen koyi a ko ne bɛ ala deli n ka kalandenw ne bɛ cogo min na ala k'o to sen na olu yɛrɛ bɛ cogo min na ala k'o to sen na fadama li walahum ma bi wa ma bihim ala ne bɛ cogo min na n to ten u bɛ cogo min na i k'u to ten nka ko sa wa mata aksaruna ghaizan bima yajidu ne de do sa wa olu do wa ko n'a sɔrɔla mɔgɔ min kɔni dekunnen don an fila la k'o caman na sa dɛ n'a sɔrɔla ne de dekunnen don ne na sa nka n'olu dekunnen fana don ala k'an bɛɛ to an cogo la ko ni min dekunnen don o bɛ sa mɔgɔw dekunnen don a ye fara mɔgɔw la ne yɛrɛ bɛ min fɔ a ye a ye sabali a ye sabali m'a fɔ n k'u fɛ dɛ a ye m'a fɔ n k'u fɛ a ye sabali a ye sabali ye fila ye a ye sabali se tɛ ne ye a ye sabali ne bɛ se nka n y'a to ala ma nin ye sabali fila de ye ni a ye dara ko a ye sabali aw ka kan ka o sabali in dɔn n y'a kɛ ala ka kumakan dɔ de kama ala k'i ka kɛlɛ kɛ a k'aw si yɛrɛ ta ye dɛ n'i ka kekun ala pousse ka bila ɲɛfɛ i ka to kɔfɛ ala ka kɛlɛ i bɛ wasa o de la n'i yɛrɛ ko i bɛ kɛlɛ kɛ i t'i wasa dɛ o de la ne ko a ye sabali a ye ko to ala ma ala ko cogo di suratu furukani kɔnɔ nkalon ni tiɲɛ bɔyɔrɔ ɲɔgɔn na e k'o sura lajɛ bani ala ko cogo di waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira ala ko muhammad o y'a sɔrɔ tiɲɛna kira sɛgɛnna dɛ ni dɔ y'a fa neni bi n'u nana o fɔ a ye n'o ma bɛn a ma sini a bɛ dɔ wɛrɛ mɛn min ka jugu o ye sinikɛnɛ a bɛ dɔ wɛrɛ mɛn min ka jugu o ye ala ko a ma ko a ka sabali a ko muhamadu ne ala ye n ka diɲɛ da tan de waja'alna ba'dahum li ba'din fitna a ko ne yɛrɛ ala de ye adamaden danganen kɛ maa ɲuman ka fitinɛ ye ko n ka mɔgɔ dacogo yɛrɛ de ye adamaden danganenw n y'olu kɛ maa ɲumanw de ka fitinɛ ye atasbirun muhamadu i ka mandenw tɔw ɲininka a bɛ sɔn ka sabali ka to n kɔfɛ wa ala de ye ɲininkali kɛ tan koyi ko atasbirun muhamadu a bɛ sɔn ka sabali ka to n kɔfɛ wa a ye mun fara a kan a ye aya laban ni mun ye a ko minnu bɛ ka kɛ ne ala ɲɛ b'a bɛɛ la a bɛɛ bɛ kɛ ɲɛ na n b'a bɛɛ ju bɔ yɔrɔ dɔn a bɛ sabali wa a ye kira ka sahabaw ɲininka nin na ala an bɛ sabali ala an bɛ sabali an b'i to kɛlɛ ɲɛ an b'i to kɛlɛ ɲɛ. E ala b'a dɔn
an bɛ se ka mɔgɔw jaabi siga t'o la ala y'a dɔn i ka daveji tɛ dugukolo kan bi cɛ min bɛ ka kuma n'a jigi b'o kan ni ala tɛ siga t'a la ala b'o dɔn aha o la ala an bɛ sabali siga t'a la an bɛ sabali Allahu akbar i y'a ɲininka ko tara an bɛ sabali wa ala an bɛ sabali e yɛrɛ y'a ban o ala e ko wa kana rabbuka basir ko muhamadu i ma ko ɲɛ bɛ yeli la wa kana rabbuka basir e ma ɲɛ bɛ ko bɛɛ la min bɛ ka kɛ ko i ma ɲɛ b'a la ni ala ɲɛ b'a la ala o b'anw bɔ an bɛ to yen ala ni ce ala ni ce ala ni ce ala i ni ce i ka jɔnjuru mun tɔ kuma k'a don cɛ min bɛ se ka kuma wasolen wasalen o ye ala ka kɛ ye dɛ ansaru an ce an ce amin président ma mɔgɔw da fɔ ɲinɛ mais a taar'u di yan n mana n'a papier fana ye nka peut-être a bɛ sɔrɔ dɔ bolo yan a filɛ mɔgɔ ba kɛmɛ ani ba 52 mɔgɔ 100,000 ani mɔgɔ 52 ani mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 6 cɛw maa 77 ani 164 musow maa 75 ani mɔgɔ 600 ani 42 la ilaha illallah manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir wahid président Aniche président Ibaidra ka foli fo ansaru ye ala k'u sara a dɔw bina nin bɛ a balo a bɛ bɔ yɔrɔ min na dɔrɔmɛ 2 5 ansaru ka poche ani ɲumankɛla minnu bɛ k'an dɛmɛ fi sabilillah n y'a fɔ ye dɔw ye malo tɔni 20 di olu tɛ ansaru ye dɔw ye malo tɔni 10 di o tɛ ansaru ye dɔw nana ni ɲɔgɔmɛw ye olu tɛ ansaru ye misidila caman nana ansaru tɛ mais nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Mali gouvernement ka malo bɔrɛ 1 d'a la a ka ɲɔ bɔrɛ 1 d'a la aha u ye min fɔ u ye min kɛ an y'a fɔ mais mɔgɔ 100,000 ni 52 in ani 800 ani 6 in u bɛ Bamakɔ yan de bitigi tɛ ne fɛ u bɛ ka sanni kɛ bitigi minnu na a wari ti bila Aidara fɛ yen o tuma na ansaru aw ye hɛrɛ don Mali kɔnɔ aw ye hɛrɛ don Mali kɔnɔ an ce a k'an ka fo ala ye alakira y'a ka sahabaw fo ala yɛrɛ y'a ka jɔnɲumanw fo kuranɛ kɔnɔ ne k'an ka aw fo foli jumɛn na n ye min fɔ a y'a kɛ ɲɔ tɛ foli bolo kɔrɔta tɛ dɛ ayi foli bolo kɔrɔta tɛ a ye wulibali don dɛ foli bolo kɔrɔta tɛ dɛ nka k'u fo k'u ye ala ta kɛ u ye ala kira ta kɛ Haidara k'an k'u fo o la ala y'o fɔ ala kira ka sahaba dɔw kɔntana olu ko anw de ye wari bɔ fara ɲɔgɔn kan ya ka kɛlɛminɛnw san ka d'a ma dɔrɔmɛ t'a kunna yan anw de tun bɛ ɲɔ ni malo bɔ k'a balo ala ko han ala nana n'a ye kuranɛ kɔnɔ
ko Muhammadu a f'u ye Allahu akbar k'u kana waso i la k'u ye wari d'i ma k'u ye balo d'i ma ko e de kan ka waso u la ko Ala y'u kanda sigatola aidra ko e de kan ka waso u la sigatala Ala de kan ka waso u la ko a y'u kanda k'u man ka waso k'u ye dɛmɛ Allahu akbar wuli bali yɛrɛ o de la n ko foli bolo kɔrɔta tɛ afamura Allahu akbar ne t'i ka Ala bila k'a ka dafɛ minɛ ayi o tɛ kɛ ansaru an ci Allahu akbar ça fait n'i taara tobilikɛ yɔrɔw lajɛ ka barikow sigilen a ka bon hakili ma nin wari bɛ bɔ min o cɛ wallahi Jabbar Allahu akbar Ala ko ten wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi wala faminhum man qada nahaba wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila Allahu akbar wala dɛ Ala yɛrɛ de ye mumini dɔw mankututa ko cɛ bɛ mumininw na muso bɛ mumininw na ko u ye layidu min ta Ala ye k'u y'a dafa sigatala u ma kira janfa ayi makɛ n'a fɔra ye wari bɔ u b'a bɔ n'a fɔra an ni u bɛ n'u ni di kɛnɛ kan Allahu akbar ko dɔw sari u k'a kan kaban ko mɛ dɔw bɛ ka saya kɔnɔ u k'a kan Allahu akbar Ala anw b'o la an b'a la dɔw bɛ ka saya kɔnɔ u k'a kan wa ma badalu tabdila u m'a yɛlɛmɛ fiyewu ayi makɛ Allahu akbar aidra sigatala transition an bɛ dugawu k'aw ye inshallah makɛ a bɛ ka min fɔ vraiment bɛnbaa ma ladiriya ni tilennenya a bɛ k'o min fɔ a bɛnbaa ma wa an ɲɛ b'a kɛnɛ ta kun na an ɲɛ b'a kun na Allahu akbar wuli bali a y'a jija inshallah a kana to a ka kɔrɔnpe dɛ ayi Allahu akbar président tɔgɔ de ko ba jumɛn bandaw Allahu akbar a b'a fɔ bandaw ye namu ko a kana sɔn a ka kɔrɔnpe sigi ko baara taacogo anw ɲɛ bɛ min na o ka ɲi Allahu akbar abani aha Allahu akbar wuli bali foyi ti jamana in jɔ ni ladiriya tɛ sigatola Allahu akbar sécurité a y'a janto o la Allahu akbar u ko k'u bɛna vote labɛn ko nkalon tɛ tigɛ a la ayi namara t'a la Allahu akbar sigatola u y'a fɔ Allahu akbar an bɛ dugawu c'est à dire ladiriya in na an b'u kɔ o o do dɛ jamana in bɛ dingɛ kɔnɔ ni nkalon de ye nkalon vi o de ye jamana in coro bi ko tɛ dɛ a mɛnna Allahu akbar wuli bali bandaw namu du courage wala on est derrière toi si tu prends chimée direct aha a faamuna de wa o la Ala ko cogo di Muhamadu a tɔ fɔ an y'a jɔ 7nan de la wa 8nan na naam 9nan ta التاسع بالله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون a ko a 9nan sa namu bi ahadillahi awfu Allahu akbar o ye layidu jumɛn ye Ala ko nin layidu in 9nan na ko wa bi ahadillahi awfu ko ne Ala ka layidu min n'a y'a ta namu ko a y'a dafa dɛ ne Ala ka layidu min n'a y'a ta a y'a dafa Allahu akbar afarata an karamɔgɔ o ye jumɛn ye a ɲɛfɔ Allahu akbar a bɔ an kɔni ma wele ka layidu fɔ an ye ayi foyi ma fɔ an ye ko an k'a fɔ la ilaha illallah muhamadu rasulullah ko an kɛra silamɛ ye Allahu akbar i mago bɛ yɔrɔ min na n bɛ taa n'i ye yen yɛrɛ de o i tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ min kɔ o yɛrɛ t'a la koyi nka i b'a dilan ka k'o ye an bɛ jɛn n'a ye Allahu akbar wa bi ahadillahi awfu ko Ala ka layidu Ala ko an k'o dafa o ye layidu jumɛn ye o ye layidu min ye kabini i don dɔ silamɛya la o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ don silamɛya la ni Ala ko min n b'a kɛ k'o layidu de don ne b'a fɔ an karamɔgɔ Ala ko min a kɛra wa ayi foyi ma kɛ Allahu akbar wa bi ahadillahi awfu ni ne Ala ka layidu ye a y'a dafa n'an tɛ layidu kɔni dɔn
a bɛ fɔ fɛn min ma layidu n'a saritiw de don a bɛ fɔ fɛn min ma layidu n'i ko mɔgɔ ma ne bɛ nin kɛ n'i m'a kɛ a bɛ fɔ i ye layidu bɔrɔtɔ tumana layidu de ye tabakaya la a bɛ ta min ye o yɛrɛ ka ye bɛnkan ye fana a bɛ bɛn min kan a caya n'a dɔgɔya a bɛ fɔ o de ma layidu wa min b'a ta fana a ka sɔrɔ hakilitigi dɔ de bɛ k'a ta hakilitigi dɔ ye layidu maarifa ye nin de ye foyi tɛ se ka kɛ layidu ye n'a tɛ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔ cɛ walima mɔgɔ dɔ ni Ala cɛ wa min b'a ta fo a ka sɔrɔ hakili dafalen don a bɛ ka min fɔ a b'a dɔn a bɛ ta min fana ye a ka sɔrɔ o bɛ layidu in dɔn n'o kɛra a bɛ fɔ ko layidu sariti dafara anw bɛ min dɔn na o ye baya layidu 6 ye Ala ka kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa la dɛ baya layidu 6 bɛ kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔ mais u ko petu kwali min bɛ kuranɛ kɔnɔ ko Hayidara de y'a bila a kɔnɔ ko Ala tɛ ko Hayidara don ne fɔrilen don koyi ange kuranɛ aya dɔw ye ne yɛrɛ ta ye Ala ni ce layidu in tɛ dɔwɛrɛ ye baya in kɔ koyi wa bi ahadillahi awfu ko ni Ala ka layidu ko a y'a dafa Ala ko cogo di ko zalikum wasakum bi ko nya ladini nin de wa ne Ala ka bilasirali ka ye nin de a kun ye jumɛn la'allakum tazakkarun ko n'a ye nin layidu in ta ka ne Ala ka nin bilasirali ka ye mɛn tazakkaruna n'i bɛna jɛnɛya kɛ ko Ala b'a f'i ye ko e ma layidu ta ne ye ko i tɛ jɛnɛya kɛ wa tazakkaruna aya in laban la'allakum tazakkaruna la'alla ni setane y'i bila ka na ko i ka walifɛn suɲɛ e dun ye layidu ta ko i tɛ suɲɛli kɛ ko layidu b'a f'i ye ko e ma layidu ta Ala i tɛ suɲɛli kɛ wa la'allakum tazakkaruna la'alla a hakili nato layidu talen na a kana na bɔrɔtɔ mais kabini kunu ni do ni ko Ala ka tiɲɛ dɔrɔn i b'i sɛmɛ Ala yɛrɛ la n'i ye min sɔrɔ kuna ye mɔlidukɛlaw aw ye Alakira kunna wolo nka a kunna tɔ bɛ wolo ni jogo dafali de ye a n'a taabolo yecogo tɛ yecogo bɛ maa kɛ nafigi ye mais jogo bɛ maa kɛ muminu ye k'i ka kuma sabati Ala kɛrɛfɛ a tanna Ala ko n ye 9 min fɔ a ye sisan dɛ a taa n'a ye wa anna haza sirati mustaqiman ko wa nin de ye ne Ala ka sira ye min tilennen don fɔ alijinɛ kɔnɔ sira min bɛ taa n'i ye alijinɛ kɔnɔ wa anna haza sirati mustaqiman ni sira bɛ ne Ala bolo k'o tilennen don k'o bi jɔ se ne Ala ma k'o ye nin de ye fattabi'uhu ko ni maa min bɛ ne Ala fɛ ko sira wɛrɛ kana y'i bolo nin kɔ ni nin b'an bolo jamana bɛ kɛ tan mais karamɔgɔw a ye sira Ala ɲɛ garisɛgɛ tigi ye Ala ye bilahi maa o maa k'u ye silamɛ n'i bɛ wele kɛ ni Ala tɔgɔ ye a dɔn i ka garisɛgɛ i si i fagali i jigini kaburu kɔnɔ lahara gɛlɛya ni nɔgɔya tigi fila t'a la Ala kelen don wa Ala y'a fɔ dɛ wa kana rabbuka basir ko Muhamadu i ma ɲɛ bɛ ko la dɛ min bɛ ka kɛ ko a ɲɛ b'a bɛɛ la a y'a janto a yɛrɛ la mais Ala ma dan ye dɛ wala ma banna c'est dire kuranɛ kɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ yen o foyi tɛ kuranɛ kɔfɛ nkalon kɔ nkalon nkalonfin
ala ko nye nin fɛn kɔnɔntɔn min fɔ a ye wa anna haza sirati ni sira bɛ ne ala bolo nin de don ni sira bɛ ne ala bolo min b'i se alijinɛ ma nin de don ni sira bɛ ne ala bolo min b'i kisi jahanɛmɛ ma nin de don a ko cogo di mustaqiman nin sira in de tilennen don fattabi'uhu a ye tugu nin sira in na ala ko ten mais a y'a laban ni jumɛn wala tattabi'u subula ne ka nin kuma in kɔfɛ a kana sira wɛrɛ minɛ dɛ a kana sira misɛnninw minɛ dɛ u b'a nɛgɛ ni sira minnu ye a kana taa sira wɛrɛ fɛ nin kɔ dɛ fatafarraka bikum n'a kɔni sɔnna ka sira wɛrɛ minɛ o bɛ taa bɔ n'a ye yɔrɔ min o ni ne ala ka sira ka jan dɛ an sabili o sira bɛ taa n'i ye yɔrɔ wɛrɛ min tɛ ne ala ka sira ye zalikum wasakum bihi ni ladilikan bɛ ne fɛ ka fɔ aw ye o ye nin de ye a kun ye jumɛn la'allakum tattaqun ko nin bɛɛ kɔrɔ de ye tari aw na se ka siran ne ala ɲɛ ka ne ala ka danw bonya a ka tɔɲɔni ban diɲɛ kɔnɔ ka hasidiya ban ka nafigiya ban a ye bɛn a ye sinji tugu a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ne ala b'a dɛmɛ ko la'allakum tattaqun a banna suratu maida aya 153 suratul an'am aya 153 al an'am 153 bɛɛ bɛ se k'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ ni nin sira ninnu bilala dɔrɔn ko tiɲɛna o de y'an bɛɛ bila nin balawu in kɔnɔ bi n b'a laban ni min ye an bɛ sɔrɔ ka na dugawu kɛ ka damakasi kɛ hami bɛ maa o maa na denko banako garisɛgɛko an bɛna a bɛɛ jira se tigɛ ala la yanni ka se sini wula ma ala y'a kɛ sunakaramɔgɔba dɔ bɛ yen tiɲɛ mana kɛ cogo o cogo ala tɛ sɔn a ka ban o karamɔgɔkɛ in ko di a ko el khata'ul qatil الذي وقع فيه المسلمون أنهم تصوروا أن الدين عبادات شعائري لا إله إلا الله أكو كفلي من ما فقفلي كسلامي وبيني أوديكونا مغو فقفلي نفلي من مغو فقدي كسلامي وبيني أوديكونا o ye fili jumɛn ye k'u y'a miiri ko silamɛya de ye ibadatu sha'airiya ye ni misiri ko Alahu akbar a ye wuli seli fana welela paraka seliji bɛ ɲini ɲɛ bi ko sen bi ko bolo bi ko a bɛ taa misiri la ni lazara welela haraka hiji sera koyi e b'i dɔgɔmuso hiji n bɛna n ba fila bɛɛ hiji ko silamɛw bɛna nin defo mɔgɔ faga defo de kɔnɔ u kɛlen k'a miiri ko silamɛya de ye ni alabato lamaga bɛ kɛ ni alabato minnu ye mɔgɔw k'a ye ko a kɛra silamɛw kɔnɔ ko nin de ye silamɛya ye k'u y'a jɛ kojugu a ko cogo di ma anna diina fil asli ibadatun ta'amuliya ko silamɛya ye alabato jogolama de ye an ka taa misiri la an ka taa alikaba la an ka sunkalo sun n'a kɛra maa min kɔnɔ k'o de ye diinɛ ye ko silamɛw binna ni fili mɔgɔ faga fili in de kɔnɔ ko ka sɔrɔ silamɛya ye alabato jogolama de ye k'ala alayhi salatu wasalam a ko ala kira ko buniyal islamu ala khamsin ko silamɛya jɔ bɛ pied 5 kan ko mɛ ko silamɛw ma min faamu ko el a'midatu laysati hiyal bina'u ko an k'a dɔn ni silamɛya jɔ bɛ pied 5 kan ko an k'a dɔn ko pied tɛ jɔ fɛn yɛrɛ ye n'i nana mɔgɔ ka so i ka so jɔ bɛ pied hakɛ min kan seleke hakɛ min kan n'i taara Bamakɔ juma misiriba la pied hakɛ min b'a kɔrɔ
k'o ti jɔli n yɛrɛ ye ayi Allahu akbar a ko cogo di ko el a'amidatu hiya da'aimu wala ko pied minnu b'a kɔrɔ k'o de ye k'a dɛmɛ a kana bi siga tala mais k'o yɛrɛ ti silamɛya ye dɛ k'o pieds bi silamɛya de kɔrɔ ka silamɛya yɛrɛ dɛmɛ a kana bi a kana firi bili kana firi mɔgɔw kan k'o pieds 5 de b'a kɔrɔ mais ko silamɛya yɛrɛ ye mun ye wala pieds 5 fɔra mais silamɛya ye mun ye Allahu akbar amma el bina'u bina'u akhlaqi Allahu akbar ko mais so in yɛrɛ pieds 5 b'a kɔrɔ seli su jaga hiji ani kalimatu shahada ko a jɔn bɛ o pieds 5 de kan ko mais silamɛya yɛrɛ ye mun ye ko silamɛya yɛrɛ de ye jogo ye siga tala ko silamɛya yɛrɛ de ye jogo ye Allahu akbar a ko cogo di a ye sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba kɔrɔba dɔ min sakuma mɛnna ibnu qayyim al-jawzi ale ko cogo di ale ko al-imanu huwa al-khuluqu kama qalahu ibnu qayyim ko silamɛya limaniya tɛ foyi ye ni jogo tɛ ko ni jogo tɛ yen dɔrɔn limaniya tɛ yen siga tala nin ye ibnu qayyim jawzi de ka kuma ye Allahu akbar ko faman zada alayka fil khulqi zada alayka fil iman Allahu akbar kulibali ko maa o maa y'i da jogo la o ka sɔrɔ ala la ka tɛmɛ i kan be kɛnɛ kan nin ye sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba dɔnnibaba dɔ de kumakan ye ko limaniya tɛ foyi ye jogo kɔ kɛnɛ kan o don nin de banna bɛɛ ɲɛna Allahu akbar an bɛ se min na dɔrɔn karisa ko a ko di surɔ a lajɛ a ye fɔtiba kɛ nahawu la a y'a lajɛ mais n balimakɛ kabini i yɛrɛ b'a dɔn selima minɛ i ye suma minɛ i ye ayi ba minɛ ne ko n ko cɛ dɔ n'a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ bada la u bɛ ka taama bada la jikuru wulila muso ka muso ta k'a bin ji kɔnɔ mais cɛ ɲɛ sinnen don ne ko monsieur ton femme elle est tombée dans l'eau ouais il y a faute grammaire non mais le monsieur là il va penser à ces fautes là ou bien il va s'occuper à sa femme cɛ n'a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ jikuru ye muso ta cɛ ɲɛ sinnen don a ma bɔ a kalama muso bɛnna ji la bon cɛ bɛ to o k'a dɛmɛ i ko monsieur ton femme il est tombé dans l'eau hein mais le monsieur il y a faute grammaire min kɛ lui il s'en fout de grammaire ici il cherche sa femme ale bɛ boli k'a muso de ɲini o mais anw ka silamɛya labanna mun na ni karamɔgɔ min ye wajuli kɛ ko a ko di a ye filiba de kɛ a tɛ grammaire yɛrɛ dɔn mais a ko jɛnɛya ye haramu ye o fɔtɔ n'a ye filila silamɛ ɲuman in dɛ a bɛ ka min fɔ ko jɛnɛya ye haramu ye komi o t'ale ka kuma ye o ye ala ta ye ka kan k'o dɛmɛ ka grammaire fɔti to yen parce que an tɛ examen kilasi kɔnɔ an bɛ mɔgɔ bilasira kilasi de kɔnɔ asilamɛw an b'aw fo an bɛ segin k'aw fo an ye nin miniti hakɛ min kɛ yan an ye nin heure hakɛ min kɛ yan bilahi aliyul azim ni aw dɔ y'a jɔyɔrɔ dɔn ani ala cɛ la an bɛ si yan komi ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na kɔrɔbi tɔtɔ ko la n'anw kun ye mawuludu wajuli daminɛ Bamakɔ arayida la ni fajiri weelela tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a bila a kasɛtiw bɛ yen bakɔrɔba kun bɛ ko a kun b'i sara ne na wajuli kɛnɛ kan ye parce que dugu jɛra ka ban ko wa ne taatɔ filɛ Banamba a b'a ka moto ta ka Banamba ma gɛn o y'a sɔrɔ dugu jɛra nka retraite tɛ ala ko la sa
nga dɔ kɛra sa o a yɛrɛ sara bɛ ala bolo koyi aw ye ne kɔn kɛnɛ nga y'a mɛnna ne tilala ka na a sabalila kun ka sigi ka nin waatiba in bɛɛ ta ala kama Haidara t'aw sara dɛ mais ala b'aw sara mais n ka kuma laban ye min ye a ye ŋaniya ɲɛ a ye ŋaniya ɲɛ a ye kɛ walimɔgɔw fɛ hali maa min t'a fɛ a ye k'a fɛ billahi al-aliyyil azim ala b'a jolo kara a yɛrɛ kɔnɔ a ye dusukun dilan jogo tiɲɛna dɛ karamɔgɔw kuma koyara ala ɲɛkɔrɔ lahara ni ala ka tiɲɛ fɔ i bɛ kɛlɛ o ye laada kɔrɔ de ye o ça y a pas de problème mais karamɔgɔw aw minnu bɛ balo ni ala tɔgɔ ye mɔgɔw b'a bonya ala tɔgɔ la mɔgɔw b'u suuli aw ye ala tɔgɔ la a yɛrɛ ɲɛ bɛ nkalon la kɛnɛ kan aw tilala k'a ka wajuli yɛlɛmɛ k'a bɔ ala ko la k'a kɛ mɔgɔ ko ye ala bɛ dusukun dɔn dɛ a y'a kɔlɔsi kow bɛ ban a y'a fɔ transition ye ko san o san Haidara ka wajuli ba la donba su do mawuludu do asura do lailatul qadri do ko an bɛ faamaw ka kado di ne bɛ kado min di faamaw ma n y'a f'u ye walahi domaw b'a dɔw bolo misi 20 bɛ faga saga 100 ni kɔ bɛ faga domaw ka yeli la k'a fɔ faama ye o bɛɛ bɛ fa minnu ni mɔriw bɛ ɲɔgɔn fɛ misiw bɛ fa nɔnɔ bariko litiri caman bi san k'a saraka sebe kɛra k'u ka dufa fa a dɔw kora nasi la fo k'u fin ne m'a fɔ nin si ye nkalon ye mais anw bɛ min di faamaw ma k'a sɔrɔ u ma dɔrɔmɛ d'an ma a ka bon ka tɛmɛ doma ka saraka ye ni morikɛ ka saraka kan wallahi faama ala mago t'i ka silamɛya la kɛ kerecɛn ye kɛ yahudiya ye a fɔ ala tɛ yen mais ala ye place min d'i ma faama a labaara tiɲɛ kan billahi ala b'i dɛmɛ ni diɲɛ bɛɛ bilala contre i kelen ala b'i se u bɛɛ la i bilala yɔrɔ min na k'a kɛ tiɲɛ kan an dun y'a mɛn an ka ɲɛmɔgɔw fɛ bandaw n'a ka premier ministre ko f'u ka jamana in bila tiɲɛ kan k'a to o ka dɛ jamana in den ɲuman bɛɛ b'a kɔ an ka taa nka a ye dara lamɛn dɛ a kana keleku dɛ ka warini dɔ natɔ ye an bɛ se ka nin fɛnw bɛrɛ tɛ o miliyari 3 bon e ka 1 da ne ka 2 ta non a kana sɔn u kana corromper a ye to ala kɔfɛ hali n'a ko ala tɛ ala b'a dɛmɛ ni conseil bɛ Haidara bolo ka d'aw ma nin don a ko a bɛna sécurité kɔlɔsi an zɔmin'o na kaban an zɔmin'o na kaban a ko a bɛna baara bɛɛ kɛ tiɲɛ kan bana min bɛ jamana diɲɛ kɔnɔ bi anw bɛ da murukura ni kɛnɛya minisiri n'a baara kɛ ɲɔgɔn ka fɛn ye tɛgɛ ko safinɛw nana k'a di malidenw ma sécurité nana gendarmew nana policiw nana sɔrasiw nana protection civile bi yan kabini su kora denmisɛnw jɔlen filɛ u sen kan nin bandaw mon président i jija i n'i ka premier ministre a kana tiɲɛ dɛ ala b'a dɛmɛ wa jamanaden ɲuman bɛɛ b'a kɔfɛ a bɛɛ
ngum fɛ ka nin fara kan ni ko fu ye ka wala wala on de politique ko la on bi wulibali de fo faamaw ye ni mi ya bo andala ibayi ne ka matu ka ministeriala nga mate u ka fanga bondala na be sini u ka bla nyo de fo mais on b'u bla sira en faso ye Mali aha ko an ka sabali dɔɔni ko dakurunya fila b'u bolo yanni dugawu ka kɛ ni dugawu in bɛ kɛ bɛɛ b'i ka ŋaniya de dilan hami min b'i yɛrɛ la i b'o jira Ala la mais i ka dugawu kɛ an ka jamana ye a ka dugawu kɛ Hayidara yɛrɛ ye i k'i ka hami yira an ka sɔrɔ ka fatiya ta ko dakurunya fila bɛ yen u bɛ n'o lase naam. Ayiwa Ala k'an bɛn sababa ma ka yafa deli an karamɔgɔ fɛ ani bɛɛ lajɛlen komi ale yɛrɛ ye an dege min na ni kuranɛ y'o fɔ wa shawiru fil amri mɔgɔrasi de bɛ ani an karamɔgɔ cɛ a ko kalandenw ma ko ni fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni a kunfan bɛ an na ko an ka ɲininkali kɛ hakili a y'o kelen de fɔ presse mɔgɔw ye ko hali ni mɔgɔ min mago bɛ k'ale Hayidara dacogo dɔn a bɛ da kɛrɛ jumɛn de kan ka sunɔgɔ ko sira dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen o kama Ansardini jamana 38 biro minnu b'a kɔnɔ baara boloda fɛn o fɛn b'a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ko ka dakuruɲɛ kelen k'o don an karamɔgɔ da n'o ye Seyidu Ibrahim Jalo awa ale bɛna o lase Ansar bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔ ka kuma o jaabili dɔ kosɔn. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. An bɛ Ala fo k'Ala tanu k'Ala barikada ka yafa ɲini an karamɔgɔ fɛ Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara. Ansaru International jamana 38 a bɛɛ tɔgɔya la. Sherif Usman Madani Hayidara a ka kumaw kɔnɔ sisan ale ye Ansaru de tanu k'a ka ɲumanyaw fɔ k'a ka baaraw fɔ. O ko k'a fɔ a ye jamana in bɛɛ tɔgɔ la Ansaru bɛɛ tɔgɔ la ko Ansar International karamɔgɔ Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka denbaya k'u k'a dɔn ko an maloyalen don. An bɛ fɛ ka min kɛ u ye Ala ma o se di an ma. An bɛ fɛ ka min kɛ u ye ko Ala m'o se di. Sherif Usman Madani Hayidara e ye min kɛ anw ye hali n'an ye diɲɛ bɛɛ kɛ sanubilen ye k'a d'i ma ko a tɛ se k'i sara. Lawlaka ma ishna walau ishna kasarna li'annana na'ish bidun al-akhlaq. Ko k'a f'i ye ko ni e kun tɛ an kun ti balo ko n'an kun balo la an balo cogo ti ɲɛ sabu an kun bɛna balo jogo kɔfɛ maa min balola jogo t'i la ko o tigilamɔgɔ in ko ɲama ka fisa a tigi ye e de y'an kisi o ma Hayidara. Hala dan ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ I ye min kɛ anw ye o dɔ ye jumɛn ye anw na mɔgɔ dɛsɛlenw minnu dɔw ɲɛ tɛ alikaba ye fiyewu Sherif Usman Madani Hayidara e ye min ɲɛ d'a kan mɔgɔ 700 an b'o magɛn de la. Ne yɛrɛ b'o la min filɛ ne kɛrɛfɛ o b'o la n'i k'i b'a jate a ti ban e b'anw ka ɲumanya fɔ k'a sɔrɔ an ma fɛn k'i ye. Fadayna el-huda bil mali wan nafsi kafata wa lan nanqusal aymani naksal munafiki. An y'anga kanda yan kandali min kɛ an ye juru de don an kan na an yɛrɛ an ni an farikolo an ka denbaya I ta de don e de kɛra anw ye bonisi ye sara t'an bolo k'a d'i ma o de la n'i y'an tanu an bɛ maloya sabu I ye min kɛ an ye an ma se k'o tila k'i ye wa an tɛ se k'a kɛ an bɛ dugawu de k'i ye ka kuma surunya. Fahal nafqul ba'uda lil jibali tazulu ikfihi rabbi kulla sharri. Ni soso ye kulu fiyɛ soso ka dimi ka taa kulu fiyɛ ko kulu t'a dɔn soso nana. Sherif Usman Madani Hayidara maa min banna e la o ye soso de ye ka ɲɛsin kulu ma. An bɛ Ala wele Ala k'i kɔlɔsi ka bɔ diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ ma Ala k'i ka denbaya kɔlɔsi ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ ma
i ka dugawu k'an ye an bɛ fɛ ka min kɛ an m'o sɔrɔ fɔlɔ. Salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Awa i yɛrɛ Hayidara an bɛ yafa dafalen na karamɔgɔ fɛ awa a bɛ dugawu kɛ. ayiwa ne hakili la caman fɔra sa ayiwa. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا ماني أمبل ما في أكبر دون كرم مامون بكنا مننا سونا مغب سكا سباتي من تيجي دمادون درا فروك منو بكنا مننا لوكا سكا أفانسي. falhamdulillahi rabbil alamin ni ne be bara in kunce ɲina mawludu denguni san 2000 ani mugan a kɛnɛ kɔnɔna min sɔrɔla k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma o de kun ye nin ye wala an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli san 100 caman bɛ ala bolo ala ka san 100 dafalen di an karamɔgɔ ma a bɛ kanali min na su ni tile maa kanata ka se ka caya ka taa ala ka aljannaba in kɔnɔna na ala ka kisi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an ka mawludukɛla bɛɛ lajɛlen fo mun bɔra jamana o jamana na kana mawludu kɛ an karamɔgɔ a seyidi sharif usman madan haidara fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala maa minnu n'u y'u yɛrɛ di cɛw la musow la diya bɛ se ka sabati cogo min na maaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ani maaw ka dumuni ko ka taa se u ka jigiyɔrɔ kow ma fo ka taa se mun y'u yɛrɛ di ci ɲɛna don o don an dalen b'a la ɲɛ minnu fɔra k'a fɔ k'u tɛ jeni o ye o ɲɛba ninnu dɔ ye an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu donna ka kɛ basigi ye an ka jamana ma jamana ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ yen kuma minnu ni bilasiralika minnu fɔra ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'u ma u k'a minɛ ka baara kɛ walasa an ka jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn Sherifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a fɔ ala ka san wɛrɛ mawludu yirana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kurasi asimiga